sigiden bisabana mali ye jamana mun ka yɛlɛma hɔrɔnya b'a bolo wa a ta yɛrɛ wa jamana yɛrɛ b'a ka bila kɔnɔna la mun ye jamana ye a tɛ tila mun ye bɛɛ fanga o de lawalelen b'an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se mun ye an ka sigiw ani ɲɔgɔn cɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛɛ k'i ta kɛ wa mun ye bɛn ani kelenya ani ɲɔgɔn faamu kɔnɔna la o ye jamana yɛrɛ ka tabiyaw ye wa a ka laɲini ye ka jamana baara ni jamanadenw ye k'a kɛ ni jamanadenw ye k'a waleya ni jamanadenw ye jamana faaba ye Bamako ye wa o bɛ se ka wuli ka bɔ a nɔ la ka taa n'a ye mun ye dugu wɛrɛ la dugu mun bɛ kɛ mun ye ni jamana yɛrɛ ka jɔsenw ani jamana sariya senw ye jama yɛrɛ ka taamasiyɛn n'o y'a ladɔn fini ye o ye mun ye ja saba ye ja fɔlɔ o ye binkɛnɛma ye filanan o ye sanuji ye sabanan o ye joli kɛnɛ ye wa a ka laɲini ye jamanadenw kunkilenna kelen hakilina kelen jamana jɔnjɔn o dalen bɛ Mali la jamana ka so minnu bɛ yen ani jamana bolofɛn minnu bɛ yen wa jamana de b'olu kɛcogo ani olu labaaracogo jamana de b'o lawaleya ni sariya senw ye sariya sen minnu ni maa man k'o sariya senw sago wa ni maa e ye dantɛmɛ wale ta k'o sariya senw sɛgɛrɛ i bɛ se ka ɲangi ni sariya sen minnu bɛ se ka kɛ ni k'i tigilamɔgɔw ka nɔminɛli ye i nɔ kan walasa k'i ɲangi sigiden bisaba ni kelen na jamana kan bɛɛ talen bɛ ka don jamana gafeba kɔnɔ ani ka jamana yɛrɛ ka kanw k'o don ba la wa sariya sen de bɛ nin kan kelen kelen bɛɛ labaarali k'a ko fɔ an ka jamana kɔnɔ tubabukan o ye baarakan ye an ka jamana kɔnɔ mun y'an ka kanw ye o kelen kelen bɛɛ bɛ se ka ta ka kɛ baarakan ye don nataw la jamana yɛrɛ ɲɛmaaw fɛ walasa ka jamana yɛrɛ dɔnni a n'a ka sekow ka walankata